Colonel Assimi Goïta ale kidal gouverneur kura bisimila ni oye général de brigade El Hadji Gamou ye walasa ka tabolo ɲɛfɔ a ɲɛna cogo min na Mali administration fo ka taa se kidal population olu bɛ se ka segin cogo min na ka na kidal kɔnɔna la. Alliance des États du Sahel ni oye jɛkulu ye min sigira jamana saba fɛ ni o bɛ tali kɛ Mali, Niger ani Burkina olu mɔgɔ hakili juru carilen ye ɲɔgɔn ye walasa ka kuma lakana tan ka segin fo ka taa se kuranko ni usine ko ma. Marifatigiw taara bi yabataliw kan ni o ye dugu ye min bɛ Bangasi cercle kɔnɔna la. O kɛra arabadon novembre kalo tile 22 balimaw aw bisimila a ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin jumadon ye novembre kalo tile 24 min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ni o ye colonel Assimi Goïta ye ale ye maa bisimila min ni o kɛra kidal gouverneur kura ye ni o ye général El Hadji Gamou ye. I b'a ye k'a fɔ ko ni lasigi mun tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ o de tun ye ka fɛn min ye taabolo kura min ni o kan ka sigi kidal kɔnɔna la walasa kidal minɛlen kɔfɛ Mali sɔrɔdasiw fɛ maracogo min bɛna kɛ yen yɔrɔ la walasa ka se ka o taabolo k'o ɲɛfɔ fɛn min ye marabolo ɲɛmɔgɔ kura ɲɛna. I b'a ye k'a fɔ ko nin lasigi senfɛ fɛn min ye président de la transition ni o ye colonel Assimi Goïta ye ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye administration seginni ka taa kidal kɔnɔna la ko o ka gɛlɛn a ma kosɛbɛ ko sabula o administration tun ye kidal bila ka sabu kɛ lakana gɛlɛn ko gɛlɛya min kun nana kidal dugu kɔnɔna la ko nka ko gouverneur kura min bɛ yen nɔ sisan ko a ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen boloda pour que fɛn min ye administration min ni o kun bɔra kidal olu ka se ka segin cogo min na ka na yen nɔ wa lase kɔnɔna la président y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye lakana a ka se k'o sabati kosɛbɛ kidal mara kɔnɔna la k'a kɛ sababu ye population minnu tun bɛ yen nɔ ni siran sababu la olu tun ye kidal dugu kɔnɔna bila olu ka se ka segin cogo min na ka na kidal kɔnɔna la ka na u ka denbaya la ani ka na u ka baara fɛnɛ la wa ko kidal gouverneur kura ko a ka wulikajɔ fɛnɛ sabati fɛn min ye service sociaux de base ye ni o bɛ tali kɛ ekɔliso ni dɔgɔtɔrɔsow ni sirakow la ko ka se ka olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan wa président de la transition a y'a gɛlɛya kosɛbɛ fɛn min ye El Hadji Gamou k'a fɔ a ɲɛna ko fɛn min ye sigikafɔ a ka se ka o kɛ ni kidalikaden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ a ma mabɔ maa la walasa fɛn min ye bɛn kuntagalajan o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Lase in kuncɛlen kɔfɛ fɛn min ye kidal gouverneur kura ni o ye général El Hadji Gamou ye a y'a yira k'a fɔ ko a ka foli ni tanunu bɛ kosɛbɛ fɛn min ye transition ɲɛmɔgɔ ni o ye colonel Assimi Goïta ye ko ka kɛ ni o ye danaya min ta ka da ale kan ko ni ala sɔnna a ma ko fɛn min ye danaya kɔni a bɛ a minɛn fa kosɛbɛ ka kɛ ni laɲini ye min ye o ye k'a fɔ ko kidal ka se ka lakana sigikafɔ o ka se ka kɛ ekɔliso ni dɔgɔtɔrɔso ani sirakow olu fana ka se ka sigi sen kan wa min y'a la bakuruba yɛrɛ o ye administration fana ka se ka segin ka na kidal kɔnɔna la Gamou kɔni a yira k'a fɔ ko a ka cɛsiri nin baara ninnu na ko o tɛna to kɔ. Kibara filanan min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ AES kan ni o ye Alliance des États du Sahel i b'a ye k'a fɔ ko alamisadon novembre kalo tile 23 fɛn min ye nin jamana saba min n'o bɛ nin jɛkuluba in kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ Niger Burkina fo ka taa se Mali ma olu ka ma hakili juru carilen olu ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ni alamisa in na ɲɔgɔn in kɔnɔna la o kumara fɛn caman kan fɛn caman min bɛ tali kɛ fɛn min ye lakana ni jamana saba ninnu kɔnɔna la fo ka taa se tan ka segin n'o o ye transport ye ka taa se kuranko ani usine ko ma i b'a ye k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn ye ba min ni a tun ka kɛ ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ ko a kɛra Bamako faba yɛrɛ kɔnɔna la fasiri sɛbɛnbaga yira k'a fɔ ko nin rencontre min ni a kɛra tile fila baara ye ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye alliance min n'u y'a sigi sen kan k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye o sigi senba dɔ yɛrɛ ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔ nin masala nin kɔnɔna la min kɛra tile fila baara ye fɛn min ye an ka Mali ministre ye n'o ka baara bɛnnen don fɛn min ye sɔrɔko yakubali ma ni o ye Alisoni Sanu ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ in tɛmɛnen kɔfɛ ko jaabi min mana bɔ o kɔnɔna la ko o bɛna se ka kɛ fɛn min ye ka se ka dɔn u ka fanga bɛ se ka kɛ mun ye u ka majɛgɛ bɛ se ka bɔ jumɛn na fo ka taa se chance jumɛn bɛ se ka k'u bolo ani sigana ko jumɛn ni jɔrɔna ko jumɛn bɛ se ka sɔrɔ u ka baara taabolo la ani ka se ka a ɲini k'a faamuya fɛnɛ ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna se ka bolo ɲɔgɔnma kɛ cogo min na walasa fɛn min ye sɔrɔko u bɛ se ka yakubaya cogo min na ani ka se ka fɔ ka gɛlɛyaw minnu n'o gulonnen don musakako sɔrɔli la ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini ko olu sɛgɛsɛgɛ k'olu faamuya walasa ka se ka fura ɲɛnamaw ɲini olu la hali ka fɛɛrɛ fana sigi sen kan fɛɛrɛ min fana bɛ a to fɛn min ye adamadenw an'u bolofɛnw olu fana ka se k'u ka taa ka segin kɛ cogo min na ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ lakana ani bɛn ni basigi kɔnɔna la nin kɔrɔfɔ bɔra Alisoni Sanu ni ale ye Mali ministre ni ale ka ca bɛnnen don sɔrɔ yakubali ma fɛn min ye Aliyu Dawuda ye ni ale ye secrétaire général ye fɛn min ye Niger ministre so min ka ca bɛnnen don sɔrɔ yakubali ma ale y'a yira k'a fɔ ko laɲini minnu bɛna bɔ Bamako ɲɔgɔn in kɔnɔna la ko bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛn min ye tin ani bɛn ani kelenya ka se ka o sinsin kosɛbɛ fɛn min ye ni jamana saba dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ wa k'a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ fɛn min ye ɲɛta baaraw ka se ka o fɛnɛ sigi sen kan ni jamana saba fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni olu bɛ AES kɔnɔna la ni o ye Alliance des États du Sahel ye halisa Aliyu Dawuda ni ale ye secrétaire général Niger ministre so min ka ca bɛnnen don sɔrɔ yakubali ma
a jira k'a fɔ ko fɛn bɛ ni jamana saba i b'a ye k'a fɔ ko fanga bɛ ni jamana saba la k'a sabu kɛ fɛn min ye a dugukolo jukɔrɔlaw ka ɲi cogo min na sanfɛla fana o ka ɲi ten cogo la wa ko n'i y'a ta fana an ka jamana kɔnɔna la fana an ka tabiyaw ni an ka laadalako i b'a ye k'a fɔ ko o fana ko fanga bɛ an na o yɔrɔ la kosɛbɛ ko cɛsiri bɛɛ lajɛlen kan ka se ka kɛ walasa o fanga min bɛ an ka jamana saba na o ka se ka jamana kɔnɔdenw nafa cogo min na halisa fasiri sɛbɛnbaga kɔrɔfɔ la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ni sigi min bɛ ka kɛ n'o kɛra tile fila baara ye i b'a ye k'a fɔ ko min mana bɔ o kɔnɔna la ko o na jateminɛ kosɛbɛ fɛn min ye lajɛ min fana kan ka kɛ minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ n'o kan ka kɛ ka bɛn nin sibiri kalo tile 25 ma fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ fɛn min ye minisiriso minnu bɛ yen nɔ ni jamana saba kɔnɔna la ni olu ka ca bɛnnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛw kɔnɔ kuma fɔli ma ni o ye ministre des affaires étrangères ye n'o bɛ tali kɛ ni jamana saba la k'olu fana kan ka ɲɔgɔn ye lasigi dɔ la n'o o kan ka kɛ ka bɛn nɔvɛmburu kalo tile 30 ma walasa ka se ka kuma fɛn min ye politique ko fo ka se ka se jamana saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ olu ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya ka se ka se o bɛɛ lajɛlen ma nka fasiri sɛbɛnbaga jira k'a fɔ ko ka kɔn o lasigi fana ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ ministre des affaires étrangères la i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye ministre de défense ye ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ ko olu fana ka ɲɔgɔn ye fana o fana kan ka kɛ nka hali n'a sɔrɔ ni o kɔni ɲɔgɔn ye o dati kɔni ma fɔ o la fɔlɔ nka o bɛ kɛ fɔlɔ de n'o tɛmɛnen kɔfɛ waati min na i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye ni jamana saba ministre des affaires étrangères olu fana ka sigi kɔni bɛ kɛ ka bɛn nɔvɛmburu tile 30 ma kibaruya laban min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ Yabatalu ni ale bɛ fɛn min ye Kanibɔzɔn ni ale b'o commune kɔnɔna la ni o bɛ Bangasi cercle la kibaruya min sera ma o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nɔvɛmburu tile 22 ye ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 17 waati ni o bɛnna araba ma i b'a k'a fɔ ko nin ye marifatigiw ye minnu n'u fasuguya ma se ka dɔn n'u tun bɛ moto sanfɛ olu taara ka taa bin nin dugu in kan i b'a k'a fɔ ko kibaruya min sɔrɔla ka bɔ dugudenw yɛrɛ yɔrɔ la u y'a jira k'a fɔ ko maa kɔni ko ni ma to ni binkanni kɔni na mais o y'a jira